A bɛ ten de. Ahan. Ayiwa. Ɔ, o kɛra bannen ye. Ayi, an balimakɛ dɔ ko k'ale bɛ fɛ ka sanu de sɔrɔ wa sanu caman. Nin ye kabako ye dɛ. Sanu caman cogo di? Ale kɔni, ale damanda de la. Damanda la, awɔ. Ale bɛ damanda la. Iza zulizilatil ardu zilzalaha. A b'a sɛbɛn siɲɛ 41, a suran bɛɛ. A b'a sɛbɛn siɲɛ 41. Moridenw, a ye nin ta, tiɲɛ don. Mais komi sanubɔla ninnu ka fayida di man di ne ye, u jabanjiw ka ca. A ka ca. Maa ɲuman, maa ɲuman tɛ ban mɔgɔ la dɛ. Mais sanubɔla jabanji ka ca. Bilahi, u bɛ fɛn min f'i ye yanni sanu ka sɔrɔ, ani sanu sɔrɔlen fɔli kelen tɛ. Wallahi, kelen tɛ dɛ. Sinon, iza zulizilatil ardu sɛbɛn siɲɛ 41. I ka suruku tɔmɔnɔ ladɔn ɲini k'a k'a la. N'i y'a ko, i bɛ sanu tigiya kɛ. N'i y'a ko, i bɛ sanu tigiya kɛ. Walima n'i ye suruku tɔmɔnɔ ladɔn ye, i n'a fɔ vagulon tɛ nin ya. N'i ye suruku tɔmɔnɔ ladɔn ye yiri min na, i b'a a filɛ kana sin k'a kari dɛ, i b'a filɛ ka na jigin duguma, a bɛna bɛn dugukolo yɔrɔ min ma, i b'o yɔrɔ bɔgɔ cɛ ka sɔrɔ k'a kari. N'i y'a kari, a susu. Bilahi, n'i y'a ko sanu bɔyɔrɔ la, i na sanu tigiya kɛ. Min y'a nin d'aw ma, a y'a sɔrɔ an bɛ geribuya la sisan, gulɔmina don, bamanan don. A nana sisan sugu la, a falen gulɔ la don dɔ la tɛ, a y'a sɔrɔ telefɔni min bɛ sanga na, a bɛ f'o ma ko L6 ni L7. An tun bɛ k'a filmer n'o de ye Isufu Mariko ka telefɔni na. A ko gerebu, a ye na yan, ne kɔni t'a ka kuranɛ dɔn, an ninnu bɛ dɔ dɔn. A ko aw bɛ fɛ ka sanu tigiya kɛ wa? An ko an bɛ fɛ k'a kɛ. A ko a bɛ fɛ k'a kɛ? An ko an bɛ fɛ k'a kɛ. A ko suruku tɔmɔnɔ ladɔn, n'a y'o ye yɔrɔ min na, a b'a kari. Ko nka yanni a k'a kari, a bɛ dugukolo lajɛ, a bɛ bɛn dugukolo yɔrɔ min ma, a b'o yɔrɔ bɔgɔ dɔ cɛ. N'a y'o bɔgɔ dɔ cɛ, a bɛ suruku tɔmɔnɔ ladɔn in kari, a b'a susu ni ɲɔgɔn ye, a b'a ko a la tile 7, a bɛ sanu tigiya kɛ. Kuma in ye tiɲɛ ye. Ɔhɔn, parce que ne b'a dɔn ko tiɲɛ don. Mun na ne y'a di dɔw ma? O tɛ dɛ, ne tɛ n damanda la, mais ne y'a dabɔ a kama, ne y'a dabɔ a kama ka n ko a la ya tile 7. N damantigi dɔ dɛ, o de nana Ayatulayi nɔfɛ ko ne ka baara k'a ye, ko ale ye n dama baarakɛla ye. A taatɔ ka tila, a ka sanu garamu damadɔ b'a kun, ka tila ko nin t'an ka baarakɛ sara ye dɛ, ne yɛrɛ ye nin d'i ma i ka dugawu kɛ ne ye. Bilahi, ne hakili jiginna cɛkɔrɔba ka fɛn na, ne ma taa n dama na. Mais ale de nana ko ne ka baara k'a ye, a ka sanu sɔrɔ. Mais a kɔnda kojugu ko garamu damadɔ b'a kun, a tilala k'o bɔ ko Ayatulayi, i bɛ nin minɛ, i bɛ dugawu kɛ n ye. O ne ye baarakɛ sara min fɔ a ye, kelen tɛ dɛ, ayi. O la ne hakili jiginna cɛkɔrɔba ka kuma na. Hakika don, a ye nin kɛ, Ala bɛ sɔn. Aha, ayiwa, n'an tɛ don alam nasaraha la ten sa, an ka kafe dɔ min fɔlɔ. Ɔhɔ, bisimila. Ɛɛ, k'a ka masa Solomani sɛbɛn, ne yɛrɛ ye n ta sɔrɔ, n y'a jɔ k'a ban fo k'a bitɔn da. K'a ka masa Solomani sɛbɛn siɲɛ 6666, a ka bubagaso 3 bɔgɔ ɲini, a k'a k'a la, a k'i ko a la tile 16. Ala t'a fa fiyewu, a na don a ka sow da kɔnɔ kelen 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 kelen, i n'a fɔ bubagaw bɛ don u ka daw fɛ cogo min na. Soden kelen tɛ dɛ, n'i ye nin kɛ, i tɛ soden kelen jɔ koyi. Ee, kabako don, i bɛ sow jɔ jɔ. Awɔ. Ni an balimakɛ dɔ ye. Dungɛla don, k'ale bɛ fɛ ka kɛ président de ye. Ala k'a k'a ye. Ala k'a k'a ye. Ɛ, Laginɛ tɛ nin ye wa? Olu bɛ ko kunna sisan. Dungɛla ka président ni Laginɛ tɛ, e delila koyi. Ɛ, Laginɛkaw, ɛ, Laginɛkaw, Laginɛkaw, aw salama kɔni. Ee, e b'a ye ko Mamadu fo wa ko Dunbuya ko Dungɛla ka président. Ala k'an bɛ sababu ma. N'o tɛ, fila fila ye président yɔrɔ min na, Afiriki bɛɛ jamana si t'u bɔ bi. Rwanda, Paul Kagame, e ye président jumɛn bɔ bi k'i b'a bɔ? A ka jamana kɛ propre. Ale ka jamana, ale tile de la, ale ka jamanadenw yɛrɛ bɛ ka telefɔni dilan u yɛrɛ ye, technologie kɛ. Aa, Dunbiyalakaw, a tɛ se technologie la fɔlɔ dɛ. Ala k'a bɛ sababu ma, Ala k'a bɛ sababu. Ɛɛ, k'a kana tigɛ a yɛrɛ la. An bɛ dugawu kɛ an ka président Asimi Goyita ye. Mais san 4, san 5 kɔfɛ, n'i kun y'a fɔ a ye k'u t'u ka kolonɛliya la camp kɔnɔ yen k'a bɛna kɛ président ye, a t'a dɔn. Président ya, Ala deli b'a se maa ma, nka a sababu bɔ fa, maa si t'a dɔn. Ayi dɛ, maa t'a bɔ fan dɔn dɛ. Walahi bilahi, don dɔ la, don dɔ la, ne nana, ne bɔra gerebuya la 2011 ka na Bamakɔ. An tun b'an mɔkɛ dɔ fɛ yen, i b'a fɔ Jikɔrɔni. An bɛ baro la, an bɛ baro la dɛ. Vote liste nana bɔ, ATT kan ka taa, liste nana bɔ. ADEMA ka cɛbɔ kun ye jɔn ye? Jɔnkuda. Ne mɔkɛ dɔ bɛ yen, yɛlɛ ko maa don quoi. Ale sinna k'a fɔ ten ko ko nin tɛ fanga yɛrɛ sɔrɔ. Bilahi talahi, ko Jɔnkuda tɛ fanga sɔrɔ. Et puis a tilala ka n'a ka dalilu kɛ min, ATT nana ni code ye tuma min na, cɛw ni musow ka kɛ kelen, Jɔnkuda kun ye assemblée ɲɛmɔgɔ ye. Ko olu nana n'o manamana ko ye. Ne mɔkɛ wɛrɛ sigi bɛ yen, ee, ne n'o y'a sɔsɔ, o tɔgɔ ye Nuhu Jara, Ala ka hinɛ na, o fatura. Mais min y'a fɔ k'a Jɔnkunda ti k'a ye, o ma fatu fɔlɔ dɛ, halisa o bɛ balo la. Mais min ye ne dɛmɛ kuma in na, o fatura. O la ne de ko a sɔrɔ geribu bɔ tan ka kalanyɔrɔ la, kuranɛ hayaw b'i da kɔnɔ. Ne sinna k'a fɔ n ko e ta e tɛ Ala dɔn yɛrɛ. N ko Ala ko k'a bɛ masaya di maa ma, maa min y'a diya de, a b'a foroki maa la, maa min y'a diya. I y'a faamu? Tu'til mulka man tasha. Wallahi. Ni mulu masaya di maa ma, maa min ye ja. E ko ja t'o la koyi, ko mɔgɔ yɛrɛ k'i bɛ masaya dɔn mɔgɔ ɲɛ. N ko nkalon don. O t'a dɔn, o y'a dɔn. O kɔfɛ, a nana coup d'état kɛ ATT la. A yɛrɛ nana i sigi. A y'a ka sigili kɔnɔna na, Ala tilala ka na Jɔnkunda kɛ président ye. A ma sa. Min y'a fɔ k'a ti k'a ye, o bɛ balo la bilahi. A ma sa, a kɛra a ɲɛna. O la président ya, kan'a fɔ ko karisa tɛ kɛ président ye dɛ. Président nacogo maa si t'a dɔn Ala kɔ. Mɔgɔ kɔni bɛ Ala deli ko Ala n ka ye, nka a bɛ na cogo min na, n'i ye caman ɲininka, o b'a fɔ ko e ko turu sera anw ma ka ban, jamana bɛɛ bɛ nɔ, e t'a kalama. O erreur ni dɔ bɛ na dɔrɔn, aw bɛɛ bɛ sin ka gɔlɔn ka taa ka bɔ yen. A tigi bɛ min na k'o ti na dɛ, o de bɛ na. Sénégal ta. Voilà, Sénégal président filɛ dɔrɔn, i k'i miiri, Ousmane Sonko de ye campagne kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ. Mais nin datugulen ye kaso la, a bɔlen kaso la dɔgɔkun kelen, a kɛra président ye. Min filɛ ye sisan, Diomaye, a yɛrɛ a t'a kɔnɔ fiyewu k'ale yɛrɛ bɛna kɛ président ye. Ale olu bɛ yen nɔ ka Sonko de dɛmɛ, ha, ka Sonko dɛmɛ a ka se ka kɛ président ye. N'a kɛra président, an yɛrɛ na poste dɔ sɔrɔ. Ala ko la fanga yutil mulka liman yasha, ni maa min ni Ala ja dɛ, n b'o de k'a ye. Ala ko Sonko, hali n'e ta bɛ kɛ kɔfɛ, e k'i jɔ fɔlɔ. Ni min bɛ kaso la, a bɔlen dɔgɔkun kelen, n bɛna fanga d'a ma. A ye fanga d'a ma, fanga bɛ ten. Dumuya kɛ, n bɛ dugawu k'i ye, yarabi, n'i ka hɛrɛ b'a la, Ala k'a nɔgɔya ma. N'i ka hɛrɛ t'a la, Ala k'i ka hɛrɛ k'a la, Ala k'a d'i ma. N y'a dɔn ni Dumuya kɛ kɛra président ye Mali la, o fana ka di ne na dɔɔnin, parce que min da sago fɔ piyan, hali progrès tɛ se ka fɛn b'o la. Dumuyala ka président, ne ka fɛn progrès ka fɛn b'o la. N bi n to kaso kɔnɔ ka Dumuyalakaw, ni y'u sɔrɔ, u bɛna dɔn. Ala k'an bɛ sɔrɔ. Ayiwa, ko n'o b'a la, k'a ka taa sunsunfin furabulu ɲini, a k'a tobi a ɲuman, sunsunfin furabulu. Wala ko n'o b'a la, k'a ka taa sunsunfin furabulu ɲini, sunsunfin furabulu, a ka t'o ɲini, a k'a tobi, a ka to k'a min, a b'a ko a la. O tiɲɛ ye dɛ. Wala ni mɔgɔ min ka yɛrɛgɛli tɛna normal la, parce que ale kuma ninnu fɔli man di ne ye réseau kan quoi, parce que ne faw ni ne binakɛ ninnu de ye furakɛlikɛlaw ye. Wala, mais komi bana dɔw don, ça fait wajibi an n'a tɛmɛ n'o ye quoi. Ne ye mɔri mana, o ti ban. An k'o bɔ yen sisan. Furakɛlikɛla ninnu ta ninnu, o de to yen. Ne fa, o ye thérapeute ye. Ne binakɛ thérapeute don, pharmacopée b'u bolo, u fana bɛ réseau kan. Ne tɛn'u ka baara kɛ. Ne ye mɔri de ye ani boazulukɛla. Ni seliji farida, n'i t'a dɔn, ɲininka. N'i tɛ kuranɛ fayida dɔn, ɲininka. N'i tɛ laturu fayida dɔn, ɲininka. N'i tɛ yiri fayida dɔn, secret sira kan, ɲininka. Mais bana sira ninnu, o fɔli man di ye réseau kan, fo n'a bɔra cɛya bana na. Cɛya bana ma, an tɛ se k'o to bɛɛ bolo ten dɛ. N'an m'o kɛ sisan, a ma ɲi. Najini ni kɔgɔ ni sukaro bɛ ka bɛɛ ta tiɲɛ. Ɔ, n'an ma yɛlɛma dɔw la ka fura di mɔgɔw ma, a ma ɲi. Wala, Ala k'an bɛɛ sɔrɔ a ma. Najini ni kɔgɔ ni fɛn, a ka jugu an ma dɛ. A y'a hakili to a yɛrɛ la, a y'a yɛrɛ furakɛ. N y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an ka banaw ban, Ala kɛra kosɔn. Siran o ka teli fɛn bɛɛ ye. K'a ka taa bubaga bɔgɔ ɲini, a k'a daji, a k'a min. Bubaga ka bɔgɔ, bubaga so bɔgɔ, a k'a daji, a k'a min. Hali den o b'a sɔrɔ, i b'a dɔn, ni siranbana y'i sɔrɔ, i bɛ to k'i kɔfilɛ ko fɛn dɔ b'i kɔfɛ, o y'a sɔrɔ foyi tɛ yen. Ni siranbana ye mɔgɔ sɔrɔ, i sigilen i ka so kɔnɔ, i bɛ datugu halisa, i tɛ i dan da foyi la, i b'a fɔ ko halisa fɛn dɔ bɛ na don fan dɔ fɛ. Ɔ, den dɔw dalen u kaso yɛrɛ ma, o la i b'a fɔ tu bisimila, sulakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ, a bɛ ŋanama ŋanama, a bɛ jigin duguma, a bɛ ŋanama ŋanama. Ne ko Ala, ne ko a kira, i b'o kɛ tulu la ka den salo, walima i daji la ka den salo, ka sira bɛ ban. Tu bisimilahi, sulakɛ kɔrɔ bɛ taa yiri sanfɛ, a bɛ ŋanama ŋanama, a bɛ jigin duguma, a bɛ ŋanama ŋanama. Ne ko Ala, ne ko a kira. Ni an donnen mamuso ka domaine na, n kun tɛ fɛ ka don ye su in na. An ka taa an ka lamina saraha la. Bisimila.